Ansu nga foli be yemme kana jeni wakati na comme nya la ruta we cogo mina sibiro 21h wakati yame ɲɔgɔn sɔrɔ no wala sa ka kuma banaw kan ke ga ɲiningalu jaabi ni ɲiningali be fɛ k'a fɔ an bɛ jɛ an bɛ baro ko kan an ka video in kɔnɔna na e ka to lajɛ la fɔ ka taa fɔ a banna bi an bɛna kuma min kan o ye angine de bana min n'a kɛlen ka mɔgɔw sɛbɛ kosɛbɛ ni wagati na an ka jamana kɔnɔ. Merci. Bienvenue aw minnu bɛ ka lajɛ ni wagati na an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen. Merci. Ok, bi komi n y'a fɔ a ye cogo min na an bɛna kuma angine kan. Angine bana jumɛn de don? Ni minnu tɛ angine dɔn, angine ye bana ye, bana min n'a bɛ kan kɔnɔna dimi bila adamaden na kosɛbɛ. Kan kɔnɔna o bɛ mɔgɔ dimi. Wala n'a bɛ mɔgɔ min na i b'a sɔrɔ kan kɔnɔna b'a tigi dimi kosɛbɛ. Mais tubabukan na a bɛ fɔ angine. Bamanankan na u b'a fɔ kandimi, dɔw b'a fɔ jinɛ bana. Donc a fɔcogo ka ca bamanankan na. Voilà, mais angine de dɔnnen don kosɛbɛ. Dimi bɛ se ka na kan kɔrɔ la, ka na kan kɔnɔna na. Mais walasa i k'a dɔn adamaden na fɛn dɔ bɛ yen nɔ organe na, organe dɔ bɛ kan kɔnɔna na n'an b'a wele amygdale. N'ale fununa a bɛ fɔ o de ma ko angine. C'est une inflammation des amygdales. N'ale fununa a bɛ fɔ o de ma ko angine. Mais i k'a dɔn k'a fɔ angine ye suguya fila ye. Angine jɛman ani angine bilenman. O bɛɛ bɛ dépend amygdale yɛrɛ couleur cogoya la. Ni amygdale ye jɛman ye a bɛ fɔ o ma ko angine jɛman. Ni amygdale ye bilenman ye a bɛ fɔ o ma amygdale angine bilenman. A bɛ cɛw sɔrɔ a bɛ musow sɔrɔ. Voilà, angine b'o cogoya de la. Mais i k'a dɔn k'a fɔ angine a suguya fila in a bɛɛ bɛ sɔrɔ banakisɛ dɔw de fɛ n'an b'a wele virusiw walima bactéries. Virusi ninnu olu de ta ka ca kosɛbɛ. 80 ka taa 90 na kɛmɛ sara la o bɛ angine bɛ sɔrɔ virusi fɛ o yɔrɔ la. Mais bactéries ninnu 10 ka taga 15 la kɛmɛ sara la bactéries bɛ kɛ sababu ye k'a bila adamaden na. Bactéries min ka di k'a kɛ kosɛbɛ an b'o wele les streptocoques. O ye bactéries dɔw tɔgɔ ye. Nka n'a daminɛna dimi bɛ se ka na kan kɔrɔ la, dimi bɛ se ka na fɛn wɛrɛw bɛ se ka fara dimi yɛrɛ fana kan. A dɔw la dumuni yɛrɛ kɛli bɛ gɛlɛya. Dumuni minnu ni i kan ka dun, dumuni jalenw, dumuni minnu ɲɛ b'a la i tɛ se k'olu si dun. Fana kɛra dumuni jimaw gansan ye. Hali o yɛrɛ kununi o bɛ gɛlɛya fana kuma dɔw la. N'i y'olu yɛrɛ la i kana sigi i ka taa dɔgɔtɔrɔso la i ka lajɛ n'a sɔrɔ min don. N'a sɔrɔ ni siɲɛ fɔlɔ ye fana k'an ka video kan ka live lajɛ i k'a dɔn k'a fɔ sibiri o sibiri 21h wagati an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ walasa ka kuma banaw kan ani fana k'e lafaamuya kɛnɛya sɔrɔ cogo ɲuman na. N'a sɔrɔ i tɛ n dɔn fana ne tɔgɔ ye Usumani Yaya Ture, ne ye dɔgɔtɔrɔ ye. N bɛ mɔgɔw dege kɛnɛya sɔrɔ cogo ɲuman na. Coach en éducation sanitaire. N bɛ mɔgɔw dege kɛnɛya sɔrɔ cogo ɲuman na. N bɛ bana ɲɛfɔ mɔgɔw ye. N bɛ kuma banaw kan, banaw taamasiyɛnw, banaw kɔlɔlɔ ani fɛn o fɛn dɔw bɛ kɛ sababu ye ka bana jugu lase adamaden ma. N bɛ kuma o bɛɛ lajɛlen kan. Ok, merci. Oui? Ok, voilà et tout. Il y a un petit réglage à faire. Voilà, merci beaucoup. Voilà, donc, voilà, donc, mais Berma. Nettoyer Usumani Yaya Ture, voilà, comme il y a fait Chogomina. Avec quelqu'un qui a aussi Kenya Mansoro Chogomina. N'a foli b'aw bɛɛ lajɛlen. Merci. Live in dabɔlen don walasa aw bɛ se ka kunnafoniya ɲuman sɔrɔ cogo min na. Aw ma minnu faamuya
nga video tɛmɛnenw na ka da ka nye video kɛ bana caman kan nga video tɛmɛnenw na n'an ma min faamuya a bɛ se ka ɲininkali kɛ n b'aw ka ɲininkaliw jaabi n'an ma min faamuya fana n bɛ se k'o ɲɛfɔ aw ye bi an bɛ ka kuma angine kan mais kuma bɛ se ka kɛ kuma bana wɛrɛw kan n'a sɔrɔ ɲininkali b'e bolo e ma min faamuya voilà donc ɲɛ b'a la mɔgɔw bɛ ka connecter mɔgɔ caman bɛ ka connecter nin wagati in na voilà donc aw bɛɛ bisimila n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen n ka abonnew bɛɛ lajɛlen n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen merci ok merci beaucoup voilà donc n b'aw lakunnafoniya fana k'a fɔ ni bi live bɔra la n bɛna fama ka video kɛ dɔɔni ka da empêchement dɔw ye ko dɔw empêchement dɔw kan nin wagati in kɔnɔna na ko dɔw bɛ yen nɔ k'olu ɲɛnabɔ a bɛ voilà donc o la n tɛna se ka video kɛ nin wagati in kɔnɔna na ka taa ni bi bɔra la donc samedi natɔ n bɛna video kelen bila voilà n bɛna video kelen bila samedi natɔ ni ala sɔnna donc n'o y'o bɔra la video tɛna bila o la fɔ le 16 voilà fɔ le 16 le 16 n'o ye kalo kura tile 16 ye kalo kura tile 16 n bɛ video kura bilali daminɛ n'o bɛ bɛn tarata don ma video bilali bɛ daminɛ ka taa 10 heures la ka taa bila midi la a janyara cogo cogo midi o y'a sɔrɔ a bilala donc ka taa 10 heures la ka taa bila midi la video kura bɛ bila tarata o tarata ani sibiri o sibiri voilà donc n'o ye mardi o mardi ani samedi chaque mardi et chaque samedi entre 10 heures à midi video kura bɛ bila o la wagati bɛɛ lajɛlen na walasa aw bɛ kunnafoniya fana ɲuman dafalen sɔrɔ o wagati kɔnɔna na fana a bɛ se ka kɛ n bɛ live kɛ a dɔw la fana a bɛ se ka kɛ n tɛ live yɛrɛ fana kɛ fo ka taa fɔ o date fɔlen sera n'o ye le 16 ye mais ko wɛrɛ tɛ kojugu fana tɛ a dabɔra walasa kunnafoniya ɲuman ani ja ɲuman o bɛ se ka di aw ma cogo min na walasa aw bɛ se ka kunnafoniya kɛnɛya kan cogo min na wagati bɛɛ lajɛlen na ka d'a kan foyi tɛ kɛnɛya bɔ walasa i ka se ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔ o tɛ se ka kɛ f'e ka dɔnni sɔrɔ dɔnni fana o tɛ sɔrɔ ni dɔnni tigilamɔgɔw tɛ walasa i ka dɔnni sɔrɔ f'i ka dɔnni tigilamɔgɔw lamɛn minnu y'a kalan kɛ k'a dɔn minnu y'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn f'i k'olu lamɛn walasa i bɛ se ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔ o kama an bɛ kuma minnu fɔ u nafa ka bon kosɛbɛ a bɛ se k'i bilasira a bɛ se k'a dɔn bana caman bɛ yen nɔ n'o b'i sɔrɔ i yɛrɛ ɲinɛ ma ka d'a kan an y'a jateminɛ k'a fɔ bana caman bɛ mɔgɔw sɔrɔ bi mais u t'a dɔn a yɛrɛ y'u sɔrɔ cogo min na ka d'a kan u la kunnafoniyalen tɛ banako kan u t'a dɔn bana in yɛrɛ y'u sɔrɔ cogo min na n ka video n ka live a dabɔra walasa i bɛ se ka banaw taamasiyɛnw dɔn cogo min na walasa i bɛ se k'i kɔlɔsi i ka adamadenya la walasa i bɛ kɛnɛya ɲuman i b'o sɔrɔ cogo min na ka d'a kan bana caman bɛ yen nɔ n'i y'o b'i sɔrɔ o b'a sɔrɔ i ma kunnafoniya kɛnɛya kan mɔgɔ caman b'a fɔ dɔkitɛriw tɛ bana u b'a fɔ ko dɔkitɛriw ye o ye o bɛ kɛnɛya la dɔkitɛriw ka bana ka suma dɔwɛrɛ tɛ o jinɛya tɛ foyi tɛ ka d'a kan olu b'a dɔn k'a fɔ min ka ɲi u ma min man ɲi u ma min ka ɲi u ma u b'o dɔn min fana man ɲi u ma u b'o fana dɔn donc o caman na n'i y'a dɔn min ka ɲi ma min man ɲi ma n'i y'o dɔn a ka gɛlɛn kosɛbɛ e ka bana a ka gɛlɛn kosɛbɛ bana k'e sɔrɔ donc o kama n'i ye video nin lajɛ i b'i ka tɔnɔtaw sɔrɔ a la i bɛ fɛn caman faamuya a la i bɛ bana caman dɔn a b'a to i bɛ kisi bana caman fana ma walasa i bɛ se ka sijan sɔrɔ cogo min na walasa i bɛ wari min tiɲɛ dɔgɔtɔrɔsow fana na olu dɔw bɛ se ka to i bolo i bɛ se ka ko wɛrɛ kɛ n'o ye o bɛ se ka ɲa i ma i ka sɔrɔ yɛrɛ sira fɛ banaw fana taamasiyɛnw bɔlen kɔfɛ a la n b'a sɔrɔ cogo fɔ taamasiyɛnw y'olu fɔ n b'olu fɔ walasa i ka se k'a dɔn sɔrɔ cogo m'olu fana fɔ walasa i bɛ se k'a dɔn cogo min na halisa n bɛ kɔlɔlɔw fana fɔ n'o ye complication ye ani conséquences n'i ma a kɛ i b'a fɔ n y'a fɔ cogo min na a bɛ se ka na ni problème wɛrɛw ye minnu bɛ se ka gɛlɛya lase hali i ka adamadenya ma walasa i ka kisi olu bɛɛ lajɛlen ma n ka video ninnu u nafa ka bon kosɛbɛ walasa i bɛ kunnafoniya ɲuman sɔrɔ
ndela ka fɔ n ka video tɛmɛnen na n ko n bɛ kumaw fɔ bamanankan na kun de b'a la a bɛ se ka fɔ tubabukan na a bɛ se ka fɔ kan wɛrɛw la a bɛ se ka fɔ anglais la a bɛ se ka fɔ kan wɛrɛw yɛrɛ fana na i b'a fɔ kɔrɔbɔrɔkanw walima kan wɛrɛw tuguni nka n t'a fɔli si la n b'a fɔ bamanankan na o kɛkun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa maliyɛn fanba ani farafinna jamana minnu bɛ yen nɔ minnu bɛ bamanankan mɛn u ka se ka kunnafoniya jɛlen sɔrɔ u yɛrɛ ka kan na sɛbɛnninw fana u bɛ kɛ tubabukan na ni video direct tɛ video minnu bɛ labɛn ka kɛ olu bɛ sɛbɛnninw bɛ kɛ tubabukan na minnu fana tɛ bamanankan mɛn u ka se ka tubabukan a kalan tubabukan na u ka se ka faamuya n bɛ min fɔ ka d'a kan mɔgɔ min b'a kɛ bamanankan dɔrɔn mɔgɔ caman ɲini k'a fɔ ko n ka kɛ tubabukan ko k'o sɛbɛn a jukɔrɔ walasa olu fana bɛ se k'a faamuya parce que a ka d'u ye n k'o lamɛn u ka lamɛn a ka d'u ye u ka lamɛn n ka video lajɛlen don yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na diɲɛ kɔnɔ voilà ni ye fɔ jamanaw fɔ sisan a ka ca jamana caman voilà tubabu jamanaw farafin jamanaw mɔgɔ caman bɛ video ninnu lajɛ u bɛ ɲininkaliw kɛ u bɛ laɲiniw kɛ fana donc a bɛɛ kɛkun ye walasa u bɛ se ka kɛnɛya ɲuman dafalen sɔrɔ ok merci beaucoup ok merci voilà donc an bɛna don an ka sujet kɔnɔna na n'o ye angine ye donc comme angine yɛrɛ an y'a fɔ cogo min na angine n'o ye kan kɔnɔna dimi ye n'a bɛ kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔ lase adamaden ma voilà n'a bɛ se kɛ sababu ye ka dimi k'o lana kan kɔnɔna na hali dumuni kɛli o bɛ gɛlɛya e ma an bɛna se taamasiyɛnw ma walasa i k'a faamuya halisa mais i k'a dɔn k'a fɔ angine a fɔ angine n'a sɔrɔ kan kɔnɔna na organe dɔ bɛ yen n'an b'a wele amygdale n'ale amygdale in fununa dɔw b'a wele amygdalite voilà ni amygdale in fununa a bɛ fɔ o de ma ko angine n'a bɛna ni dimi ye kan kɔnɔna na dumuni kɛli o bɛ gɛlɛya dumuni jimafɛnw de kɛli dumuni bɛ nɔgɔya a tigilamɔgɔ ma n y'a fɔ video daminɛ na angine ye suguya fila ye jɛman ani bilenman o bɛɛ bɛ dépend angine yɛrɛ cogoya la ni angine ye jɛman ye ni amygdale ye jɛman ye pardon ni amygdale ye jɛman ye a bɛ fɔ angine jɛman angine blanc maintenant ni amygdale ye bilenman ye a fɔ amygdale rouge n'o a bɛ fɔ angine rouge donc a bɛ fɔ o cogoya la walasa i ka se k'a faamuya merci monsieur bienvenue voilà donc i kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye min bɛna don kɛnɛ kɔnɔna na halisa an bɛ taa fɛ voilà bon ça va chez moi alhamdulillah Dieu merci an bɛ Ala fo ka barikada an ka foli b'i yɛrɛ ye e min nana merci beaucoup voilà donc voilà merci beaucoup voilà merci voilà donc on continue voilà ok donc an ye angine fɔ o cogoya la angine y'o ye mais kun de bɛ angine na voilà donc angine yɛrɛ sɔrɔ cogo de b'a la voilà a sɔrɔ cogo ba fɔlɔ ye mun ye fɔlɔ bactérie dɔ bɛ yen nɔ virus bon an bɛ se k'a fɔ bactérie ani virus olu fɛn filaw de don infection de don maintenant infection min don a bɛ kɛ virus ani bactérie la maintenant infection virale n'o o sababuya bɛ bɔ virus la o virus in olu minnu bɛ kɛ sababu ye k'a kɛ olu de fanga ka bon kosɛbɛ o de ka ca kosɛbɛ ni angine ye mɔgɔw minɛ i b'a sɔrɔ 80 ka taa 90 na 100 sara la i b'a sɔrɔ virus de sababuya o ye mais a bɛ se ka sɔrɔ bactérie fana fɛ voilà bactérie o ye banakisɛw ye minnu bɛ se ka adamaden fana fɛn caman se adamaden ma o bactérie fana fanba o ye streptocoque ninnu n'o ye streptocoque du groupe A o de kɛ ka di k'a kɛ kosɛbɛ o bactérie ninnu fana min fanga ka bon o la kosɛbɛ o y'o ye n ye minnu fɔ sisan les streptocoques mais bactérie olu fana bɛ se ka angine bagatɔw fana na 10 ka taa 15 la 100 sara la o fana da bɛ bɔ bactériw la nka fɛn wɛrɛw fana bɛ se k'a kɛ tuguni min tɛ virus ni bactérie ye voilà donc sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ mura damatɛmɛ kojugu o bɛ se ka na n'a ye dɔw la cigarette sisi o bɛ se ka bila dɔw fana na voilà donc organe dɔ fana bɛ yen n'an b'a fɔ larynx n'ale fununa inflammation de larynx n'ale fununa larynx fununa o bɛ kan kɔnɔna fana na n'ale fununa o bɛ se ka kɛ sababu ye fana ni
angine bɛ se ka na dɔw fana na n'a bɛ se ka dɔw sɔrɔ voilà a b'o cogoya la mais bana wɛrɛw bɛ yen nɔ maladie infectieuse wɛrɛw bɛ yen nɔ fana minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka angine lase adamaden ma mais ni angine ye sɔrɔ ni angine adamaden sɔrɔ taamasiyɛn jumɛnw de b'a la voilà i ka dɔn taamasiyɛnw de b'a la a taamasiyɛnba dɔ ye mun ye fɔlɔ i b'a sɔrɔ kan kɔnɔna b'a tigilamɔgɔ dimi kosɛbɛ voilà i b'a jateminɛ kan kɔnɔna o bɛ dimi n'i ko i bɛ dumuni dun a bɛ gɛlɛya dumuni minnu jalen don dumuni minnu fɛn komi n y'a fɔ video daminɛ cogo min na olu dunni o bɛ gɛlɛya kosɛbɛ i tɛ se k'olu dun n'i ko b'olu dun a bɛ digi kan kɔnɔna na voilà maintenant f'i ka jimafɛn ninnu dumuni minnu ye jimafɛn ye ji minnu ye i b'a fɔ a kɛra sogo sogo jimafɛn sogo sogo n'i b'olu dun walima dumuni minnu fana n'u dilannen n'o a jilama i b'a fɔ wuri n'a ɲɔgɔnna ninnu olu dun de bɛ nɔgɔya kosɛbɛ a tigilamɔgɔ ma mais dumuni fɛn fɛn n'a jalen don walima n'a bɛ ɲimi ni a kununi ka gɛlɛn olu bɛ gɛlɛya kosɛbɛ a tigilamɔgɔ ma a tɛ se k'o dun ka d'a kan dimi bɛ kan kɔnɔna na mais dimi fana kɔfɛ fɛn wɛrɛw bɛ se ka kɛ fana taamasiyɛn wɛrɛw bɛ se ka fara o fana kan taamasiyɛn wɛrɛw bɛ se ka fara dimi kan n bɛ n'olu ɲɛfɔ ye sisan nɔ bon n ka live kɔnɔna na minnu fana bɛ ka live si n'u ma abonné chaîne kan u bɛ se k'u abonné voilà donc c'est l'occasion u bɛ se k'u abonné walasa ni video kura kɛ ni bɛ live la kuma o kuma notification bɛ bila u kun walasa u bɛ se ka video lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na u ka se ka kunnafoniya ɲuman sɔrɔ kɛnɛya kan yan nɔ f'u sigiyɔrɔ la ni video fana diyara u ye u bɛ j'aime ta voilà n'a bɛ j'aime ta ni video diyara ye walasa a bɛ se ka fana encourager n ka baara fana na ni ɲininkali b'aw fɛ a kana hésiter voilà video direct in dabɔra o de kama discussion de don baro de don voilà donc ni aw bɛ kuma o kuma b'aw fɛ ɲininkali fɛn b'aw fɛ a bɛ se ka fɔ kɛnɛya sira kan n b'aw jaabi fana voilà donc c'est un peu ça a dabɔlen don o de kama voilà n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen halisa voilà donc o bɔlen kɔfɛ n ko dimi in kɔfɛ fɛn wɛrɛ bɛ se ka fara a kan taamasiyɛnba dɔw bɛ se ka kɛ taamasiyɛn minnu yɛrɛ ni o ni mura ka surun kosɛbɛ n'a bɛ mɔgɔ caman na caman b'a jate b'a fɔ mura de don k'a sɔrɔ a caman na i b'a sɔrɔ mura tɛ angine daminɛtɔ la angine yɛrɛ de installé la ka ban voilà taamasiyɛn ka surun mura de la kosɛbɛ n'o ye rhume ye voilà taamasiyɛn dɔ ye mun ye a bɛ se ka fari kalaya voilà o bɛ se ka fara kan kɔnɔna bɛ dimi fari fana bɛ se ka kalaya donc nun bɛ se ka geren walima nunji yɛrɛ bɛ se ka bɔ a bɛ se ka sɔgɔsɔgɔ fana bila banabagatɔ fana na a ye mɔgɔ min sɔrɔ a bɛ se ka sɔgɔsɔgɔ fana bila a tigi la voilà donc c'est un peu ça voilà a bɛ se ka sɔgɔsɔgɔ bila a tigi la voilà o bɔlen kɔfɛ fana fɛn wɛrɛw bɛ se ka na a tigilamɔgɔ la tuguni voilà ɲɛnakili bɛ se ka degun voilà donc olu bɛ se ka kɛ kuma dɔw la olu bɛ kɛ fana voilà dimi kɔfɛ dimi kɔfɛ ninnu taamasiyɛn ninnu olu bɛ se ka funu fana voilà n'o kɛra dimi bɛ se ka na kan kɔnɔna fana na voilà donc o bɛɛ bɛ se ka na ni dimi ye voilà k'o fara taamasiyɛn ninnu kan n'i y'olu fɛn o fɛn i yɛrɛ la i ka wuli ka taa dɔgɔtɔrɔso la u ka lajɛ n'a sɔrɔ ni angine tɛ voilà bon n'i taara dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔw bɛ yen nɔ minnu ka baara bɛnnen don a ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'an b'olu dɔgɔtɔrɔw wele les ORL voilà ORL ninnu donc maintenant minnu ka baara bɛnnen don kan kɔnɔnaw tulo kɔnɔnaw ani nun kɔnɔnaw ɲɛdaw ninnu olu furakɛliw ma banaw furakɛli ma olu de b'u occuper la voilà donc u bɛ furaw sɛbɛn ka d'i ma n'a kan ka kɛ cogo min na a b'o ɲɛfɔ i ye voilà mais n'e ma taa joona n'e tora so ka furaw ta i kun fɛ o bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ caman ye o bɛ se ka na ni complication ye minnu bɛ mɔgɔ caman sɔrɔ ka d'a kan an b'a ye an fɛ yan nɔ kosɛbɛ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ ni ninnu kɛr'u la sɔnni u ka taa dɔgɔtɔrɔso la u tɛ taa dɔgɔtɔrɔso la u bɛ to so u bɛ furaw kɛ u yɛrɛ ma u bɛ furaw ta u yɛrɛ ma dɔw bɛ taa anti-inflammatoires ta funujigilaw alors que olu ye fɛn ye minnu man ka ta dɔw fana bɛ taa kan kɔnɔna wusu o de ka ca an fɛ yan nɔ kosɛbɛ mɔgɔ caman b'o kɛ ni angine mɔgɔ dɔ b'a fɔ ka kan kɔnɔna wusu bon ni kan kɔnɔna wusura o bɛ se ka na ni kɔlɔlɔw caman ye adamaden fana na voilà kɔlɔlɔba dɔ ye mun ye angine walasa i k'a faamuya halisa kɔlɔlɔba a bɛ se ka kɛ mun ye n'e ma taa dɔgɔtɔrɔso la hali dimi bɛ se ka bonya amygdale bɛ se ka funu kosɛbɛ ka dimi fanga bonya kosɛbɛ o bɛ kɛ sababu ye hali dumuni yɛrɛ kɛli o bɛ gɛlɛya hali dumuni fitinin n'i bɛ k'o kɛ walasa i ka se ka to kɛnɛya la o dumuni fitinin nin o dunni o bɛ gɛlɛya kosɛbɛ voilà o dumuni fitinin kɛli o bɛ gɛlɛya kosɛbɛ
donc a bɛ kɛ hali dumuni i tɛ se k'o dun n'o bɛ se ka na ni fɛn caman caman ye farisogo la a bɛ se ka i dɛsɛ hali ji min o bɛ gɛlɛya i bɛ se ka déshydrater a bɛ se ka farikolo ji boli a kan walasa ka faamuya déshydratation a bɛ se ka i fasa ka d'a kan i tɛ ka dumuni kɛ donc o ye gɛlɛyaba ye a bɛ se ka min lase adamaden ma gɛlɛya wɛrɛw bɛ yen nɔ fana a bɛ se ka mun lase adamaden ma fana o gɛlɛyaba o dɔ ye mun ye a bɛ se ka na ni abcès ye donc n'o ye a bɛ se ka na ni gɛlɛya wɛrɛ nɛn bɛ se ka don kan kɔnɔna yɛrɛ kɔnɔna na ni a bɛ se ka na ni cellulite fana ye minnu b'a wusu a bɛ se ka na ni bana dɔ bɛ na o ye complication dɔ bɛ na o de cellulite wa n'a juguyara donc maintenant ka fɛn wɛrɛw fara a kan walima ni angine bɛ mɔgɔ min na ɲindimi fana b'a tigi la donc maintenant o bɛ se ka don ɲɔgɔn kɔnɔ fo ka na kɛ kan kɔnɔna yɛrɛ bɛ se ka nɛn ta ni nɛn bɛ jigin kan kɔnɔna na donc ni o dɔw tɛ ɲa fɔ a ka opérer ou bien ɲa ka k'a tigi ma joona a ka furakɛ joona sinon a bɛ se ka kɛ sababu ye ka tigi yɛrɛ bɔnɛ a nin na a bɛ se ka hali se dusukun fana ma a bɛ se ka problème bila dusukun fana na a bɛ se ka na se o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ma a bɛ se ka na ni problème caman ye fɛn caman caman bɛ yen nɔ n'a bɛ se k'olu kɛ ka d'a kan adamaden bɛ yen i tɛ dumuni kɛ i tɛ ji min dumuni kɛli o ka gɛlɛya ji minni o ka gɛlɛya donc a ka gɛlɛya kosɛbɛ i ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔ ka d'a kan o ye adamadenya tagalan ye wajibi ye i ka ji min a bɛ komi mobili i tɛ essence ta ji tɛ k'i la donc i laban i bɛ mɛnɛ i bɛ jɔ donc a bɛ komi o cogoya voilà merci ok voilà merci beaucoup voilà halisa n b'a fɔ ye ni ɲininkali b'aw fɛ voilà ni question bɛ minnu bolo a bɛ se ka question poser a bɛ se ka question poser walasa an b'aw ka ɲininkaliw jaabi voilà donc n'a sɔrɔ a ma min faamuya video kɔnɔna na ni ɲininkali b'aw fɛ a kana hésiter a kɛra angine fanfɛla ye a kɛra kɛnɛya sira min ye n bɛ se k'aw bilasira cogo min na n b'aw bilasira o cogoya la ɲininkali min b'aw fɛ n b'aw ka ɲininkaliw jaabi walasa aw bɛ se ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔ cogo min na ka d'a kan jamana o jamana ni kɛnɛya sabatilen tɛ yen nɔ a ka gɛlɛya o jamana o ka taa ɲɛ voilà a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ o jamana ye o ka taa ɲɛ ka d'a kan kɛnɛya tɛ foyi tɛ se ka taa ni kɛnɛya tɛ i bɛ fɛn o fɛn kɛ diɲɛ kɔnɔna na i bɛ kɛnɛya de la hali ne filɛ ka min kɛ ne bi n bɛ sigilen bɛ ka kuma fɛ live la direct la ka d'a kan n bɛ kɛnɛya de la n'i tɛ kɛnɛya la fɛn caman bɛ yen nɔ ka di ye k'a kɛ i tɛ se k'o kɛ donc o kama foyi tɛ kɛnɛya bɔ i k'i jija i ka kɛnɛya ɲuman i k'o dafalen sɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen na walasa o ka se ka kɛ o se ka ye cogo si f'i ka kunnafoniya ɲuman e k'o ɲini k'o sɔrɔ kɛnɛya kan i b'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnna ninnu n'i ma min faamuya i ka ɲininkali kɛ a ka ɲɛfɔ i ye walasa i bɛ kɛnɛya ɲuman dafalen sɔrɔ cogo min na voilà donc n ka video dɔ kɔnɔna na ani ni dɔ tun bɛ baro la o ye ɲininkali kɛ voilà komi n ye anti-inflammatoire ta fɔ cogo min na n ko anti-inflammatoire n'i b'o ta a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ ye ka d'a kan mɔgɔ caman bɛ yen nɔ ni angine minɛ u bɛ taa furaw san o kunfɛ walima u bɛ taa yalala furaw san donc n'o kɛra gɛlɛya caman bɛ se ka na o kɔfɛ min yɛrɛ tɛ angine yɛrɛ ye walima a bɛ se ka na tɔ yɛrɛ juguya fo ka na kɛ ni kɔlɔlɔ ye min bɛ se o yɛrɛ ka adamadenya ma n ka video tɛmɛn'o la n kumara yalala fura kan kɔlɔlɔ min bɛ yalala fura la fɛn min bɛ yalala fura la a bɛ se ka kasara min lase adamaden ma walasa i bɛ se k'o faamuya voilà donc n ye video k'o kan i bɛ se k'o video tɛmɛnen lajɛ walasa i bɛ se ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔ i bɛ se ka kunnafoniyaw fana ɲini olu fana kan n ka video tɛmɛnenw na i bɛ se k'olu lajɛ voilà c'est un peu ça maintenant dɔwɛrɛw fana dɔw ye ɲininkali kɛ fana ni angine olu minɛ olu bɛ se ka taga pharmacie la walima u bɛ taa fura san u kunfɛ cogo sugu bɛɛ la walima u bɛ bɔ farafinfura kɛ ne b'a fɔ farafinfura man ɲi farafinfura ye bɛɛ n'i ka furakɛli cogoya don farafin n'u ka furakɛli cogoya don tubabu fana n'u ka furakɛli cogoya don donc an minnu ye médecine moderne kɛ n'o ye tubabu furakɛli ye an ka furakɛli cogo ani farafin furakɛli fana kɛcogoya danfara dɔ b'u ni ɲɔgɔn cɛ bon minnu bɛ farafin furaw kɛ cogoya wɛrɛ la bon n tɛ se ka fɛnba fɔ o la mais n kɔni b'a dɔn k'a fɔ fɛn o fɛn a ka furakɛ a ka ɲɛɲini ka ɲɛ fɔlɔ n'a ɲɛɲinina ka ɲɛ o bɛ se ka na ni nɔgɔya ye o bɛ se ka na ni banabaatɔ yɛrɛ ka bana nɔgɔyali ye joona voilà donc minnu bɛ taa a wusu gɛlɛya caman kɔni an y'o ye o la voilà donc minnu ka furakɛli fana kɔnɔna n'u bɛ wusuli kɛ gɛlɛya caman an y'o ye o kɔnɔna na
o gɛlɛya ninnu o bɛ kɛ sababu ye ka bana lase gɛlɛya wɛrɛ lase angine bagatɔ ma min yɛrɛ tɛ angine dɔrɔn ye n'o bɛ se ka na ni kɔlɔlɔw ye minnu bɛ se ka angine bagatɔ sɔrɔ voilà. dɔw fana y'a yira k'a fɔ angine ma n'olu minɛ olu bɛ sɔnni u ka taa dɔgɔtɔrɔso la u yɛrɛ bɛ a lajɛ cogo bɛɛ lajɛlen na u bɛ to so u bɛ dimi muɲu o kɔfɛ a bɛ tɛmɛ o ye angine dɔw bɛ yen nɔ a bɛ tɛmɛ o angine bɛ yen nɔ angine virale ale caman na a dɔw la hali ma fura ta a dimi bɛ kɛ waati damadɔ a bɛ tɛmɛ c'est bénin wala ale ka gɛlɛya ale ka na ni kɔlɔlɔ ye o ka dɔgɔ kosɛbɛ a bɛ kɛ dɛ mais a ka dɔgɔ kosɛbɛ a dɔw la a bɛ tɛmɛ a yɛrɛ ma yɛrɛ ka sɔrɔ i ma fura ta mais a dɔw la yɛrɛ i yɛrɛ bɛ fɛn dɔ ta fɛn fitinin dɔ san k'o ta dɔrɔn donc i bɛ soulager dimi bɛ tɛmɛ et puis a y'a bannen a bɛ tɛmɛ i yɛrɛ ɲinɛ ma ka sɔrɔ hali i yɛrɛ t'a kalama voilà donc o bɛ kɛ voilà o bɛ kɛ nka n'a y'i minɛ kana fɔ diyagoya k'a ban a yɛrɛ ma i ka taa dɔgɔtɔrɔso la o de ka fisa o angine bɛ kɛ angine virale ninnu o bɛ k'olu de la kosɛbɛ mais angine min ye angine bactérienne ye donc o angine bactérienne olu kɔni a ka gɛlɛn kosɛbɛ olu ka nɔgɔ wɛrɛ ma voilà mais olu de bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ ye complication bɛ bɔ olu de la kosɛbɛ ka tɛmɛ angine virale kan voilà donc mais e tɛ se k'a dɔn e min ye banabagatɔ ye i tɛ dɔgɔtɔrɔ ye foyi i tɛ kɛnɛya sira kan k'a fɔ ko nin ye angine virale ye ko nin ye angine bactérienne ye bon c'est très difficile a ka gɛlɛn kosɛbɛ e ka se k'o dɔn o ye angine kelen min don k'e bɛ se k'a fɔ ko nin de don n bɛ fura ta walima n tɛ fura ta walima n bɛ to n yɛrɛ ma ten tɔ a bɛ tɛmɛ e se k'o dɔn voilà donc walasa e ka se k'o dɔn a tɛ ɲɛ cogo si f'e ka taa dɔgɔtɔrɔso la e ka taa e ka lajɛ n'a sɔrɔ ni fɛn b'i la walima ni fɛn t'i la o ka se ka dɔn ni o dɔnna n'i kan ka furakɛ cogo min na a bɛ k'o cogoya la ni fura min kan ka d'i ma ni antibiyotiki min kan ka d'i ma walima ni fura sugu min kan ka d'i ma olu bɛ d'i ma walasa a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ka sɔrɔ a mana ni kɔlɔlɔw ye i ka adamadenya la ka sɔrɔ gɛlɛya ma i sɔrɔ i ka adamadenya la voilà bon aw minnu bɛ ka video lajɛ halisa a kana ɲinɛ a bɛ ɲininkali kɛ ni question b'aw bolo ni ɲininkali min b'aw fɛ n'a bɛ fɛ ka ɲininkali min kɛ a b'o kɛ n b'aw ka ɲininkaliw jaabi live in dabɔra de kama c'est en direct voilà donc n'a ye ɲininkali kɛ n b'aw jaabi a yɔrɔnin bɛɛ la a b'aw nafa a bɛ mɔgɔ wɛrɛw fana nafa ka d'a kan n'i ye ɲininkali kɛ ɲininkali kɛbaga baraji b'i ye ka d'a kan e min bɛ ka ɲininkali kɛ a b'e nafa fɔlɔ o ye fɔlɔ ye filanan fana ye mun ye a bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛw nafa minnu bɛ k'an lajɛ sisan nin video kelen in nin min bɛ ka kɛ sisan nɔ a bɛ to neti sanfɛ hali san 500 kɔfɛ nin video kelen bɛ se ka adamaden dɔ nafa a ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna na ka d'a kan video min don a tɛ effacer c'est à l'éternité voilà donc a bɛ bila YouTube kan mɔgɔ wɛrɛw n'u bɛ ka kunnafoniya ɲini excusez n'u bɛ ka kunnafoniya ɲini angine kan olu bɛ se ka video in lajɛ live la n'a sɔrɔ o de b'u intéressé u b'a lajɛ a b'a to u bɛ kunnafoniya caman sɔrɔ a bɛ nafa bi a bɛ mɔgɔ wɛrɛ nafa sini a bɛ mɔgɔ wɛrɛ nafa sini kɛnɛ a bɛ mɔgɔ nafa yan Mali dɔrɔn tɛ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na komi n y'a fɔ cogo min na n ka video lajɛlen don diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen na voilà i bɛ pays o pays dɔn voilà donc dans tous les pays du monde voilà je peux dire a bɛɛ la lajɛlen don a bɛɛ lajɛlen na donc ne ye ɲininkali kɛ a bɛ se k'e nafa yan nɔ i b'a fɔ a bɛ se k'i nafa yɔrɔ wɛrɛ cogo min na voilà ka d'a kan video kɔnɔna na ne ye ɲininkali kɛ a bɛ se k'i nafa komi n y'a fɔ cogo min na ok voilà donc halisa an bɛ continuer an ka angine débat fɛ voilà donc ni ɲininkali min kɛra an b'olu jaabi au fur et à mesure voilà donc angine na an y'a fɔ mais angine yɛrɛ an bɛ se k'an kɔlɔsi angine ma cogo di an bɛ se ka mun de kɛ walasa k'an kɔlɔsi angine ma fɛn caman de bɛ yen nɔ an bɛ se ka mun kɛ walasa k'an kɔlɔsi angine ma mais nafamaba o dɔ ye mun ye fɔlɔ min y'a nafamaba yɛrɛ ye fɔlɔ ye voilà min bɛ se k'i kisi angine ma walasa angine kana n'e sɔrɔ o dɔ ye mun ye o ye jɛya ye jɛlenya voilà jɛlenya i ka to ka i jɛya kuma bɛɛ n'a fɔra k'i jɛ mais kana dumuni kɔni kɛ i tɛgɛ nɔgɔlen n'i bɛ dumuni kɛ wagati o wagati o k'a sɔrɔ
i y'a ko k'a jɛ kosɛbɛ safinɛ na walasa i bɛ kɛnɛya ɲuman sɔrɔ. Tɛgɛ koli safinɛ na sɔnni i ka dumuni kɛ nafaba de b'a la ka d'a kan a bɛ mɔgɔ kisi bana caman ma. Angine an y'o fɔ a bɛ mɔgɔ kisi o ma. Hépatite problème ninnu a bɛ se k'i kisi o ma. A bɛ se k'i kisi bana wɛrɛw ma tuguni min yɛrɛ tɛ nin fana si ye. Ok, Omar Ouattara, merci beaucoup, bienvenue. Voilà, merci beaucoup. Voilà, donc on foli b'i ye. E min farala jama kan tuguni ka lajɛli kɛ, n foli b'i ye yan nɔ f'i sigiyɔrɔ la. Voilà, donc Omar ye ɲininkali kɛ. Il y a une prévention contre cette maladie. Oui, Omar, merci beaucoup. An bɛ k'o yɛrɛ de fɔ sisan nɔ. Prévention b'a la min bɛ se ka an kisi a ma. N bɛ k'o de fɔ i ye tantôt. Voilà, donc e tulo b'a la cogo min na ɲininkali diyara n ye. A bɛ nafa, a bɛ mɔgɔ wɛrɛw fana nafa minnu fana bɛ ka an lajɛ nin wagati in kɔnɔna na. Voilà, walasa ka kisi a ma komi n y'a fɔ tɛgɛ koli o de y'a la nafamaba yɛrɛ ye fɔlɔ. Fɛn wɛrɛw bɛ se ka i kisi a ma mais a fanba i k'a faamuya k'a fɔ o ye tɛgɛ koli ye. N'a fɔra tɛgɛ ka ko ka tɛgɛ ko safinɛ na o de fɔra. Mais an b'a ye k'a fɔ an fɛ yan nɔ farafinna n'o ye Afiriki ye. Donc i b'a sɔrɔ tɛgɛ ko koɲɛ ka gɛlɛn an fɛ yan kosɛbɛ. Ni mɔgɔ min tɛgɛ bɛ ko safinɛ na kuma bɛɛ u b'a fɔ k'i ye tubabu ye walima u b'a fɔ k'i ka jɛya dama tɛmɛnen don walima u b'a fɔ ko i bɛ ɲugu i tɔw la, i bɛ ɲugu sokɔnɔmɔgɔ tɔw la, ni mɔgɔ min ɲɔgɔn kɛ i bɛ ɲugu la, i tɛ sɔn ka n'i ye fɛn o fɛn kɛ n'i bɛ dumuni kɛ i bɛ tɛgɛ ko safinɛ na u b'a fɔ i bɛ ɲugu la. Bon o ye faamuyabaliya de ye, n bɛ se k'a fɔ o ye faamuyabaliya ye, o kodɔnbaliya fana de ye, o ye mɔgɔ caman ka faamuya ye. Donc an minnu ye denmisɛnninw ye, an minnu ye génération kura ye, il faut pas que a ka continuer o chemin kelen fɛ k'a fɔ ko ni i m'i tɛgɛ ko safinɛ na mɔgɔw bɛ a jate i b'a fɔ mɔgɔw bɛ min bila u kunna k'a fɔ k'o de ye tiɲɛ ye, o tɛ. A kɛkun ye k'i kisi bana ma de, a kɛkun ye k'e kisi bana ma walasa e ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔ. Ka d'a kan nin ye kelen de ye, a ka dɔn k'a fɔ nin ye nin kelen de ye, o de bɛ adamaden bɛɛ lajɛlen na. Nin kelen min n'a bɔra i bolo i t'a ɲɔgɔnna wɛrɛ sɔrɔ. Fɛn o fɛn diɲɛlatigɛ la fɛn o fɛn n'a bɔra i bolo i b'a ɲɔgɔnna wɛrɛ sɔrɔ. Voilà fo nin, voilà nin n'ale bɔra i bolo siɲɛ kelen i t'a ɲɔgɔnna wɛrɛ sɔrɔ fo ka dugukolo meleke. Voilà, une fois que ale kɔni bɔra i bolo o bannen de fo lahara i bɛ taa lahara de sinon i bɛ to dugukolo in sanfɛ. Donc o nin kelen b'an bolo n'o y'an bɛɛ ka chance ye, chance kelen min dira an ma n'Ala y'o chance kelen d'a ma, Ala bɛ chance kelen min di adamaden ma o de. Sinon muso bɛ se ka bɔ i bolo, cɛ n'i ye muso fana ye cɛ bɛ se ka bɔ i bolo i bɛ cɛ wɛrɛ sɔrɔ, ni muso bɛ bɔ i bolo i bɛ cɛ wɛrɛ sɔrɔ, ni cɛ don muso b'i bolo voilà i bɛ muso wɛrɛ sɔrɔ, excusez, ni den don den bɛɛ bɛ se ka bɔ i bolo mais i bɛ den wɛrɛ sɔrɔ, mobili don o bɛ se ka bɔ i bolo, du fana pareil la même chose, voilà montre bɛ tunu i b'o ɲɔgɔnna wɛrɛ sɔrɔ, téléphone bɛ suɲɛ a bɛ tunu i b'a ɲɔgɔnna wɛrɛ sɔrɔ. Fɛn o fɛn n'i b'a dɔn diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ bɛ se ka bɔ i bolo i b'o ɲɔgɔnna wɛrɛ sɔrɔ fo n'a kɛra nin ye. Voilà, donc o nin kelen b'an bolo walasa i ka se k'o kɔlɔsi o tɛ ɲɛ f'e k'i hakili to kunnafoniya ninnu na, e k'i hakili to laɲini ninnu na minnu bɛ ɲini fɛ minnu bɛ fɔ i ye i k'olu lamɛn. Voilà, donc ni mɔgɔw bɛ o fɔ i k'o dabila dans tous les cas i bɛ cogo o cogo la i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la i bɛ du o du kɔnɔ n'i kana dɔw fana kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ ni tɛgɛ bɛ ko safinɛ na au lieu que bɛɛ ka tɛgɛ ko safinɛ na komi n y'a fɔ ɲugu ni kuma ninnu al'olu bɛ kɛ yen nɔ, donc mɔgɔw t'u tɛgɛ ko safinɛ tɛgɛ ko jiminɛn kelen, o tɛgɛ ko jiminɛn kelen bɛ sigi i b'a sɔrɔ donc bɛɛ bɛ tɛgɛ bɛ ko ji kelen de la. Donc hali n'i tɛgɛ ko safinɛ na k'a fɔ i bɛna dumuni kɛ n'i nana i tɛgɛ don o tɛgɛ ko ji in na ni tɔw tɛgɛ ma ko safinɛ na a bɛ komi i ye fu de kɛ. Voilà, a bɛ komi i ye fu de kɛ. Du dɔw kɔnɔna na i b'a sɔrɔ tɛgɛ ko jiminɛn kelen bɛ sigi bɛɛ bɛ n'i tɛgɛ ko ji kelen na, e b'i tɛgɛ ko a la ne bɛ n tɛgɛ ko a la, mɔgɔ bɛ se ka tɛgɛ ko mɔgɔ 10 yɛrɛ la o bɛɛ b'u tɛgɛ ko ji kelen de la. Donc o ye kojuguba de ye min bɛ se ka bana lase an ka laada la. Voilà, bonsoir docteur, merci beaucoup. A bɛ se ka na ni nin bɛɛ lajɛlen ye. Voilà, ani fièvre typhoïde problème, fièvre typhoïde ninnu a bɛɛ bɛ se ka sɔrɔ tɛgɛ nɔgɔ dunni ninnu fɛ. Voilà, donc sɔrɔ cogo b'olu bɛɛ la, maintenant kuma ser'olu ma don min na an b'olu jaabi ou bien ni ɲininkali b'aw fɛ n'an ma min ta faamuya a bɛ se k'o ɲɛfɔ n b'a expliquer aw ye a mécanisme bɛ kɛ cogo min na a bɛ sɔrɔ cogo min na n b'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ a ye vidéo kɔnɔna na. Voilà, walasa aw bɛ se ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔ toujours cogo min na. Voilà, donc komi n y'a fɔ cogo min na ni tɛgɛ bɛɛ bɛ ko ɲɔgɔn fɛ kɔlɔlɔ caman de b'a la. I b'a sɔrɔ du kɔnɔna na sisan ni bɛɛ bɛ k'a tɛgɛ ko fɛn na ni bɛɛ bɛ ka merci beaucoup Doumbia merci. Voilà, donc ni ɲininkali b'aw fɛ a bɛ ka ɲininkaliw kɛ i m'aw jaabi inchallah. Voilà, donc halisa komi n y'a fɔ cogo min na i b'a sɔrɔ duba kɔnɔna na sisan n'a sɔrɔ an ka kɛ sisan i y'i tɛgɛ ko safinɛ na e kɛlen k'i tɛgɛ ko safinɛ na e nan'i sigi
tɛgɛ dontɔ dumuni na sɔni o ka kɛ bɛɛ i tɛgɛ ko tɛgɛ juminɛ kelen na i tila k'i tɛgɛ don o la donc o y'a sɔrɔ olu tɛgɛ ma ko safinɛ na olu tɛgɛ jɛlen tɛ dɔw bɔra kɛnɛma o y'u tɛgɛ don dɔw bolo o y'a sɔrɔ tigi bɔra ka nun fiyɛ sisan nɔ a tɛgɛ nɔgɔlen don walima dɔw bɔra ɲɛgɛn yɛrɛ fana na a bɔra ka banakɔtaga kɛ a tilalen banakɔtaga kɛli la i b'a sɔrɔ a sɔnni na sɔnni faraw b'a tigi la bon caman na mɔgɔ caman sɔn ka sɔnni tigɛ n b'a ɲini aw fɛ a ka to ka sɔnni fana tigɛ a kana sɔnni faraw bilalen to ka d'a kan ni sɔnni fara bilalen to nɔgɔ de bɛ don a jukɔrɔ ni nɔgɔ minnu donna a jukɔrɔ la donc i kɛw ka dumuni kɛ o nɔgɔ dɔ bɛ se ka na i kɔnɔbara la min bɛ se ka bana bila i la o fana ye bana sɔrɔ cogo dɔ de ye mɔgɔ caman t'a dɔn wala o kama tuma bɛɛ sɔnni aw ka dumuni kɛ a ka lajɛ ni sɔnni fara n'aw sɔnni ka jan ni sɔnni bɔra n'a ka jan a ka to k'a tigɛ a kana sɔnni to yen nɔ ɲɛ bɛ ne sɔnni na wala sɔnni fara tɛ ne na wala donc n'a bɛɛ tigɛ wala a ka to ka sɔnni tigɛ a bɛ se k'aw kisi bana ma ka d'a kan sɔnni mana to bolo la nɔgɔ min bɛ don a jukɔrɔ banaw bɛ mara a jukɔrɔ bactéries bɛ mara a jukɔrɔ donc olu banakisɛ ninnu wala donc olu bɛ kɛ sababu ye min bɛ se ka adamaden sɔrɔ n'a bɛ se ka na ni bana caman ye adamaden na a banaw bɛ se k'i sɔrɔ ka sɔrɔ i yɛrɛ t'a kalama ko bana b'i la wala o kama tuma bɛɛ i ka to ka sɔnni tigɛ i kana sɔnni to i la donc du kɔnɔna na sisan n'a sɔrɔ bɛn'aw tɛgɛ ko dɔ bɔra ɲɛgɛn na ale taara banakɔtaga kɛ a bɛ hakɛ to kuma na fɔ cogo di walasa ka faamuya n'ale y'a kɔ ko a kɔ kolen bon i b'a fɔ an fɛ yan nɔ mɔgɔ caman bɛ kɔ ko ni bolo de linge fɛn papier hygiénique o utiliseli o man ca an fɛ yan nɔ kosɛbɛ wala mɔgɔ kelen-kelenninw b'a utiliser mais a man ca kosɛbɛ wala fɛn fɛn bɛ yan nɔ kosɛbɛ i b'a sɔrɔ caman bɛ kɔ ko ni bolo de donc ni kɔ kɔrɔ ni bolo in bon bolo min bɛ kɛ k'a kɛ o bolo in fɛn nɔgɔ buruburu bɔ banakɔtaga buruburu ninnu olu bɛ se ka to sɔnni fara jukɔrɔla la walima olu bɛ se ka to tɛgɛ yɛrɛ wo ni ɲɔgɔn cɛ donc a tigi bɛ se ka na tɛgɛ wo ni ɲɔgɔn cɛ voilà donc a tigi bɛ na tɛgɛ ma ko ka jɛ voilà banakɔtaga kɛra a ma ko safinɛ na a bɛ bɔ ɲɛgɛn na ale ma tɛgɛ ko safinɛ na a ma foyi kɛ a nana o cogoya la a nana sigi dumuni kunna aw nana aw bolo don dumuni na ale nana a tɛgɛ ko ji kelen na bɛɛ bɛ ka a tɛgɛ ko ji min na a bɛ se ka kɛ ale yɛrɛ bɛ kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye mɔgɔ fɔlɔ min b'a tɛgɛ ko ji in na donc n'ale y'a tɛgɛ ko ji in na ale tɛgɛ kolen ji in na ji o dun bɛ don fɛnw bɛɛ wo ni ɲɔgɔn cɛ parce que ni tɛgɛ don ji la ji bɛ don tɛgɛ wo ni ɲɔgɔn cɛ ji bɛ don sɔnni fara jukɔrɔ ji bɛ don wo bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ donc ale mana tɛgɛ don ji la n'ale y'a tɛgɛ don ji la ji nɔgɔ min n'o b'ale sɔnni jukɔrɔ walima nɔgɔ min n'o b'a bolo wo ni ɲɔgɔn cɛ o nɔgɔ in o bɛ bɔ ka kɛ ji la olu fɛn o buruburu ninnu n'o ye banakɔtaga buruburu ninnu ye donc olu bɛ to ji la donc n'o kɛra o bɛ na ni gɛlɛya ye kosɛbɛ donc o mana kɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ na tɛgɛ ko ale kɔfɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ na tɛgɛ ko ale kɔfɛ olu bɛɛ bɛ se ka o buruburu bɛ se ka nɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen tɛgɛ la o nɔgɔ in bɛ se ka se olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka d'a kan n'o nɔgɔ tora ji la e min fana bɛ n'i tɛgɛ ko o waati e bɛ ka tɛgɛ ko e bɛ ka nɔgɔ de tereke i tɛgɛ la e yɛrɛ bolo bɛ ka nɔgɔ de bɔ i tɛgɛ la ka sɔrɔ e bɛ ka nɔgɔ de tereke i tɛgɛ la donc o nɔgɔ ninnu olu bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan to tɛgɛ la n'o tora tɛgɛ la e bɛ taa dumuni ta i b'a dun n'i tɛgɛ don dumuni na e bɛ ka dumuni min dun o kɔfɛ hali n'a sɔrɔ i y'i tɛgɛ ko safinɛ na donc e ye mɔgɔ min ka nɔgɔ ta nin e bɛ o bɛna kɛ sababu ye n'a sɔrɔ o ye mɔgɔ ye mɔgɔ min ni bana b'a la voilà ni bana b'a la a bɛ se ka bana lase i ma voilà ni bana b'a la a bɛ se ka bana lase i ma voilà donc maintenant o bɛ na ni bana caman ye voilà donc maintenant o kama a ka gɛlɛn a ma ɲi kosɛbɛ k'a fɔ bɛɛ k'i tɛgɛ ko ji kelen na voilà donc bɛɛ k'i tɛgɛ ko i dan na o de laɲininen don kosɛbɛ voilà wala i k'i tɛgɛ ko safinɛ fana na komi n y'a fɔ tɛgɛ koli gansan ji gansan na o tɛ tɛgɛ jɛ i k'i mɔgɔ caman fana t'o dɔn caman bolo ni tɛgɛ ko ji la dɔrɔn o y'a bannen o tɛgɛ jɛlen an fɛ yan nɔ depuis an fitininama fɔ sisan caman i b'a sɔrɔ mɔgɔw b'u tɛgɛ ko ji gansan na dɔrɔn u bɛ dumuni kɛ o y'a bannen k'a sɔrɔ a ma ɲi kɔfɛ de an nana ye k'a fɔ ne yɛrɛ kɔni y'a dɔn kɔfɛ fɔ kalan kɛlen kɔfɛ n nana ye k'a fɔ fɛn min don dɔnniya sɔrɔlen kɔfɛ k'a fɔ fɛn don fɛn ɲuman tɛ walasa i ka se ka espérance faamuya walasa i ka se k'a dɔn k'a fɔ tɛgɛ gansan koli o tɛ tɛgɛ jɛ walasa i ka se k'o dɔn n bɛ misaliya dɔ d'i ma n'an tilala live in kɛli la sisan nɔ e mana n'a ka di ye i tɛgɛ bɛ cogo min na kana foyi kɛ dɛ taga i tɛgɛ ko ji la i yɛrɛ k'i tɛgɛ ko ji la f'i yɛrɛ ka da la lajɛ jeli la ka ɲa dɛ i tɛgɛ ko ji la f'i yɛrɛ ka da la ka jɛra fo ji jɛman bɛ jigin i b'a tɔn fo ji jɛman bɛ jigin o yɔrɔnin bɛɛ la omo ou bien safinɛ i k'o dɔ k'i tɛgɛ la voilà safinɛ bɛ kanga kosɛbɛ i k'o dɔ k'i tɛgɛ la i k'a tereke ɲɔgɔn na voilà n'a bɛ se ka kɛ omo fɛn ninnu na o safinɛ mugulama ninnu i bɛ se k'a ko la k'a lajɛ donc i bɛ tɛgɛ tereke ɲɔgɔn na i bɛ tila k'o tɛgɛ kelen ko i b'a ye i b'o tɛgɛ kelen min ko o yɔrɔ la voilà o tɛgɛ kelen min i b'o ko o yɔrɔ la i bɛ nɔgɔji jigintɔ la i b'a fɔ
k'i ye tɛgɛ kelen min ko k'o tɛgɛ kelen tɛ o yɔrɔ la i bɛna dɔn k'a fɔ ji gansan a tɛ tɛgɛ jɛ ji gansan tɛ se ka tɛgɛ jɛ wala donc i bɛ nɔgɔji jigin dɔrɔn i b'a fɔ i ye tɛgɛ kelen min ko donc u b'a bila i kunna k'a fɔ ne ye dumuni kɛ ne tun ye dumuni kɛ o cogoya kelen na k'a sɔrɔ e min tɛgɛ ko safunɛ na o nɔgɔ fɛn fɛn bɛ ka tɔntɔn ka bɔ i tɛgɛ la i b'a sɔrɔ nɔgɔ kelen e kun n'o de dun n'o bɛ t'e kɔnɔna na o de kama mɔgɔ caman bɛ bana sɔrɔ mɛ u yɛrɛ t'a dɔn bana yɛrɛ bɔra yɔrɔ caman b'a fɔ ko ne ni bana sɔrɔ cogo di voilà k'a sɔrɔ foyi tɛ i yɛrɛ de ka kɛwale don i yɛrɛ ka comportement de bɛ ka kɛ ni bana bɛ k'i sɔrɔ i bila ka taa wari bɔ ka don o la i ka wari bɛ tiɲɛ i bɛ bana min kɛ i bɛ to so i tɛ taa baara la i bɛ to dɔgɔtɔrɔso la i bɛ taa wari tiɲɛ dɔgɔtɔrɔso la i bɛ wari tiɲɛ yɔrɔ wɛrɛ la i bɛ wari tiɲɛ furaw la a b'i ka temps fana perdi i bɛ ka temps min kɛ dalen dɔ so i tɛ baara la a b'a to i tɛ wari sɔrɔ a b'a to i bɛ wari fana tiɲɛ a b'i ka temps fana perdi a bɛ tɔɔrɔ fana s'i yɛrɛ ma a bɛ se ka kɛ sababu ye hali ka bana bila i la min yɛrɛ tɛ ban min bɛ se k'i bɔnɛ i ni na o kama kosɛbɛ n'aw bɛ dumuni kɛ wagati o wagati n'aw bɛ fɛn fɛn ta ka don aw ka ji a b'a sɔrɔ aw tɛgɛ jɛlen don jɛlenya ɲuman na. Ok, merci grand sœur, merci pour le témoignage, merci. Voilà, y'a yira k'a fɔ exactement o de don. Voilà, Maïga, merci beaucoup et bonsoir docteur, merci pour les conseils. Ok, donc à dabɔlen na o de kama, voilà, n'a b'aw nafa, c'est le plus important, merci beaucoup. Voilà, Omar Ouattara, docteur, merci, je suis satisfait de la réponse, bon courage, merci beaucoup Omar. Voilà, n ka foli b'aw ye halisa, n ka foli b'aw ye aw minnu bɛ ka question poser, aw minnu bɛ ka lajɛ fana. Voilà, donc n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen yan nɔ fɔ bɛɛ sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Diɲɛ fan tan naani fɛn bɛ ka lajɛ nin waati in na n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye. Ala ka kɛnɛya ɲuman nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye, merci. Voilà, donc maintenant comme n y'a fɔ cogo min na halisa an bɛ taga débat kan. Voilà, donc n y'a fɔ je pense que tɛgɛko yɔrɔ faamuya o faamuyara. Voilà, min y'a kɔlɔlɔba ye. Voilà, donc a bɛ fɛn cogo dɔw fana bɛ yen nɔ. Donc e minnu bɛ ka e min bɛ yen nɔ n'a sɔrɔ ni angine b'i la walima ni mɔgɔ b'i kɛrɛfɛ ni angine bɛ mɔgɔ min na bon chaque fois tuma bɛɛ n'i bɛ sɔgɔsɔgɔ komi n y'a fɔ a bɛ se ka na ni sɔgɔsɔgɔ ye walima a bɛ se ka na ni mura ye walima a bɛ se ka na ni nun geren walima nunji bɔ ye voilà ni olu taamasiyɛnw b'i la n'i bɛ sɔgɔsɔgɔ walima n'i bɛ nun fiyɛ wala ni nunji bɛ bɔ n'i bɛ nun fiyɛ voilà donc tuma bɛɛ i bɛ se ka kɛ papier hygiénique la halisa furu la mouchoir la a bɛ ka nɔgɔlen don donc e fana e bɛ ka i k'i tɛgɛ maga maga olu la ka na i nun fiyɛ donc i bɛ nun fiyɛli min kɛ ni bolo donna nun kɔnɔna na o bɛ se ka na ni problème fana ye donc o kama kosɛbɛ a ka hakili to kɛnɛya ko ka gɛlɛn kosɛbɛ a ka misɛn voilà mais n'i y'a ye ok mais n y'a fɔ n bɛna video k'a kan mais n bɛ ka ɲininkali jaabi walasa i bɛ se k'a faamuya joona u ye kuma surunya la cogo min na voilà donc i b'a sɔrɔ jijima bɛ bɔ a bɛ bɔ muso la bon a bɛ hakɛ to n'a sɔrɔ ni muso ye cɛ ye walima n'a ye kafoɲɔgɔnya n'a y'o nege minɛ ji jɛman ji bɛ se ka bɔ musoya yɔrɔ la voilà dɔw walima dɔw ka clitoris a bɛ hakɛ to muso yɔrɔ dɔ bɛ yen n'an b'a fɔ clitoris n'ale bɛ muso nege lawuli kosɛbɛ donc o bɛ se ka woro bɛ se ka jɔsi jɔsi o la donc n'o kɛra a bɛ se k'o la exciter k'o nege wuli donc ka o la ko toucher min bɛ k'o la o bɛ se ka kɛ sababu ye ni muso nege bɛ se ka wuli ni ji bɛ se ka bɔ muso la ka sɔrɔ banaw tɛ donc ni caman y'olu ji ninnu ye u b'a fɔ ko bana de don i b'a sɔrɔ bana tɛ mais olu ji ninnu na i b'a sɔrɔ o ji ninnu na taamasiyɛn foyi t'u la min bɛ se ka jira ko bana don i b'a sɔrɔ kasa tɛ a la i b'a sɔrɔ a ɲi jɛlen don donc kasa fana tɛ a la voilà donc olu bɛ kɛ ni excitation kɛra voilà mais i b'a sɔrɔ dɔw fana bɛ yen o y'a physiologique la o y'a ye bana tɛ min ye quoi donc olu la a ma se ka fura ta a dɔw la a bɛ tɛmɛ a yɛrɛ ma y a pas de problème voilà dɔw fana i b'a sɔrɔ ji fana bɛ se ka na ka sɔrɔ hali o yɛrɛ si tɛ mais i b'a sɔrɔ bana tɛ k'a fɔ min mɔgɔ bɛ se ka jɔrɔ min na ji bɛ se ka bɔ cogoya wɛrɛw fɛ mais i b'a sɔrɔ bana tɛ a bɛ tɛmɛ sans problème olu an b'olu wele physiologique maintenant organique fana bɛ yen organique ye mun ye a banalama donc banalama in o bɛ sɔrɔ cogoya caman fɛ mais o sɔrɔ cogoba dɔ ye mun ye fɔlɔ o ye kafoɲɔgɔnya ye a bɛ hakɛ to cɛ musoya voilà donc o sɔrɔ cogoba dɔ fɔlɔ y'o ye min bɛ se ka sababu ye n'a bɛ se ka adamadenw sɔrɔ kosɛbɛ ni o de fanga ka bon kosɛbɛ fana voilà donc a sɔrɔ cogoba dɔ y'o ye o de ka ca kosɛbɛ fana voilà donc hali n'a sɔrɔ ni a bɛ muso min na n'a sɔrɔ muso in jɛnna cɛ fɛ n'a sɔrɔ cɛ bɛ se k'a di muso ma voilà donc a caman na i b'a sɔrɔ cɛ bɛ se k'a di muso ma i b'a fɔ muso fana bɛ se k'a di bana bila cɛ la cogo min na donc walasa ka se k'o faamuya n'a sɔrɔ cɛ minnu bɛ yen nɔ sisan k'a fɔ muso caman b'u bolo
n'a sɔrɔ muso 4 bɛ cɛ bolo misaliya la donc i b'a sɔrɔ n'a sɔrɔ ni infection bɛ muso kelen na o de sɔrɔ n'a bɛ ban n'a bɛ du min kɔnɔ a furakɛli ka gɛlɛn wa a ka nɔgɔn mais n'a sɔrɔ muso caman bɛ cɛw la furakɛli ka gɛlɛn dɔɔni n'a sɔrɔ a bɛ muso kelen na ni cɛ jɛnna o muso in fɛ a taara jɛ muso tɔ 3 in fɛn o fɛn fɛ infection bɛ se k'olu bɛɛ lajɛlen minɛ c'est possible infection bɛ se k'olu bɛɛ lajɛlen minɛ voilà donc jijama bɔ in bɛ se k'olu bɛɛ lajɛlen minɛ cɛ de bɛ se k'a bila olu bɛɛ fana na voilà donc o b'a yira k'a fɔ a bila ka di adamaden na ka sɔrɔ hali n'a sɔrɔ i jogo tɛ manamana ko ye voilà minnu fana bɛ cɛ caman kanu fana n'u ka cɛw ka ca n'u ni cɛ caman bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ a kɛ ka di k'olu fana minɛ kosɛbɛ voilà donc dɔw yɛrɛ b'a wele ko sopisi an fɛ yan nɔ bamanankan na voilà donc a kɛ ka di k'olu fana sɔrɔ kosɛbɛ voilà donc n b'a dɔn i y'a faamuya voilà donc o y'a sɔrɔ cogoba dɔ ye sɔrɔcogoba ye dɔw ye o ye fɔlɔ ale fana sɔrɔcogoba dɔ ye mais n'a ye vidéo k'a kan don min na n'a ye baro k'a kan don min na an bɛna kuma caman caman f'a kan walasa i bɛ se k'a faamuya mais fɛn wɛrɛ fana bɛ se k'a kɛ n'o ye déodorant ye voilà dɔw bɛ déodorant fiyɛ musoya yɔrɔ la wa déodorant kɛ musoya yɔrɔ la walima parfum fiyɛ musoya yɔrɔ la donc n'olu kɛra n'olu fana bɛ se ka na n'a cause fana ye walima minnu bɛ a bɛ hakɛ to minnu bɛ silipu fana don a ka kɛ silipu ye silipu mun ni n'o ye caleçon ye caleçon min voilà voilà a b'a kɛ caleçon ye caleçon min voilà caleçon min ni coton don a kana kɛ lilon ye voilà a kɛ coton ma ye voilà a kɛ caleçon ye caleçon min ni coton don voilà lilon ma olu ma ɲi nɔ olu bɛ se ka na ni infection fana ye musow la voilà donc o fana sɔrɔ a sɔrɔ cogo ka ca an bɛna baro k'a kan walasa i b'a faamuya cogo min na maa dɔ bɛ ka kunnafoniya fana sɔrɔ a la voilà mais n'a kɛra muso min na minnu y'a banama yɛrɛ walasa ka se k'o dɔn i b'a sɔrɔ musoya la kasa bɛ se ka bɔ a la voilà i b'a sɔrɔ kasa b'a la walima i b'a sɔrɔ a bɛ se ka musoya yɔrɔ ŋɛɲɛ bɛ se ka k'a la a tigi bɛ se ka siɲɛ kuma bɛɛ walima i b'a sɔrɔ musoya fana i b'a sɔrɔ jijiman bɛ bɔ i b'a sɔrɔ jijiman in ɲɛ yɛlɛmalen don i b'a fɔ jaune clair bon a dɔw yɛrɛ i b'a fɔ a bɛ kɛ sɛfan toli kasa donc a muso hali n'a sigi a yɛrɛ b'a ye kasa bɛ bɔ ale la hali n'a sigira mɔgɔw kɔrɔ i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ wuli n'a juguyara ka se yɔrɔ dɔw ma i b'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ wuli ka bɔ a kɛrɛfɛ wala bɛɛ b'a nu minɛ walima ale yɛrɛ b'a dɔn fana k'a fɔ kasa bɛ ka bɔ ale la voilà dunun bɛɛ y'a taamasiyɛnw ye a n'a sɔrɔ cogo ye walasa i bɛ se ka faamuya i b'a dɔn i ye kunnafoniya caman sɔrɔ a la voilà donc o kama donc a b'a di tɔgɔ yɛrɛ la kosɛbɛ voilà donc an bɛ continuer an ka débat fɛ n'an bɛ angine kan bon angine ye fɛn caman faamuyara la voilà donc an bɛ prévention la donc an y'a fɔ angine yɛrɛ ye mun ye angine sɔrɔ cogo o ye mun ye voilà donc angine sɔrɔ cogo o ye mun ye an y'o fɔ angine fana taamasiyɛn jumɛnw de b'a la bana jumɛnw de bɛ kɛ ka sababu ye k'a kɛ an y'olu fɔ taamasiyɛn minnu b'a la an y'olu fɔ n'i m'a furakɛ joona walima n'i m'a furakɛ a furakɛ cogo la kɔlɔlɔ jumɛnw de b'a la donc kɔlɔlɔ minnu b'a la an y'o kɔlɔlɔw fana fɔ voilà donc maintenant an bɛ se ka mun de kɛ walasa k'an kisi angine ma donc an y'olu fana fɔ n'o ye bilasiraliw ye a bɛ se ka min kɛ walasa k'aw kisi angine ma voilà donc an y'olu fana fɔ ɲininkali min bɛ yen nɔ fana minnu bɛ ka ɲininkali kɛ an y'a ka ɲininkaliw fana jaabi mais halisa n'o y'a sɔrɔ an ma min faamuya a bɛ se k'o fɔ walasa mɔgɔ ɲininkaliw jaabi halisa ok Dumbuya maa dɔ ye caman faamuya la voilà donc halisa n ka foli b'aw ye halisa aw minnu bɛ ka lajɛ nin wagati in na ka d'a kan kɛnɛya ɲuman o tɛ sɔrɔ dɔɔni kɔ halisa voilà n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye merci voilà donc n bɛ lajigi kɛ halisa donc ni live in bɔra la donc live bɛ sɔn ka jɔ dɔɔni voilà fɔ kalo kura min bɛ nalen fo tile 16 video kɛw fana bɛna jɔ fo kalo kura fo tile 16 ka da ko n'a cogoya kan labɛnw halisa k'olu sabati walasa aw bɛ se ka kunnafoniya caman sɔrɔ kɛnɛya kan ka fɛn wɛrɛw fana kow cogoya kan walasa aw bɛ se ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen na walasa aw bɛ kɛnɛya ɲuman dafalen sɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen na o la n'an y'a daminɛ o la tarata o tarata halisa sibiri o sibiri ka taa 10 heures ka taa bila midi la video kura bɛ kɛ wagati bɛɛ lajɛlen na walasa aw bɛ kɛnɛya ɲuman sɔrɔ ani sibiri o sibiri n'o ye samedi o samedi 21 heures wagati ni aw an bɛ jɛ ka baro kɛ i b'a fɔ an filɛ ka baro kɛ cogo min na an bɛ thème wɛrɛ ta an bɛ kuma o kan an b'aw ka ɲininkaliw n b'aw ka ɲininkaliw fana jaabi an bɛ baro kɛ n bɛ kunnafoniya ɲuman d'aw ma kɛnɛya sira kan wagati bɛɛ lajɛlen na bamanankan na
ani fana sɛbɛnniw bɛ kɛ tubabukan na ni video minnu dilanna ka bila. Ok, halisa nu sugu ninnu k'olu lamɛn. Voilà, ka d'a kan caman bɛ yen nɔ ka taa dɔnkiliw lajɛ télé la walima ka filimuw lajɛ walima ka manamanafɛnw lajɛ walima k'u sigi gɛrɛn na manamanakan fɔ la kuma minnu yɛrɛ n'a tɛ nafa ɲɛ u ka diɲɛlatigɛ la. O lamɛnni na caman b'o o kɛ k'o kanu k'o kɛ ka tɛmɛ nin kuma suguw lamɛnni kan. Ka d'a kan n'i y'u yɛrɛ ɲininka u b'a fɔ ko nafa tɛ a la alors que u t'a nafa de dɔn. Mais don min na ni bana y'u sɔrɔ u b'a nafa dɔn o don de la u bɛ nimisa. Voilà, mais aw minnu bɛ k'a lamɛn aw de ye hakilitigiw ye. Ka d'a kan a y'aw ka temps ta k'aw ka crédit ta k'aw ka forfait ta k'aw ka temps perdu. Voilà, temps perdu tɛ k'aw ka temps voilà parce que n'i ko temps perdu o tɛ voilà parce que a b'a to aw ka temps minnu bɛ n'a b'a sacrifier walasa aw bɛ se ka nin kuma ninnu lamɛn a nafa ka bon kosɛbɛ. Ka d'a kan dɔnniya fana tɛ se ka sɔrɔ f'i ka effort dɔɔni kɛ. O effort dɔɔni ye mun ye? E bɛ forfait mun ta i bɛ crédit min ta k'a kɛ forfait ye voilà n'a sɔrɔ i bɛ jamana la forfait bɛ yɔrɔ min na mais minnu bɛ jamana wɛrɛ ni forfait tɛ ta ni connexion c'est gratuit donc mais i bɛ temps min ta k'a lajɛ o ye a nafaba ye o ye fɛn ye i bɛ ka effort min kɛ walasa i ka se ka nin kunnafoniyaw fana sɔrɔ. Voilà, donc komi anw fana walasa an ka se ka a dɔnniya fana sɔrɔ an ye kalan kɛ cogo min na an ye siɲɛnaw kɛ an ye cogo sugu bɛɛ kɛ walasa an bɛ se ka connaissance nin sɔrɔ. Donc ni o ɲɛfɔ aw ye o ye ala fo de donc n ka foli bɛ aw ye aw wele aw minnu bɛ ka n lajɛ n ka foli b'aw bɛɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye aw minnu ye n ka abonné fana ye n ka foli b'aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye. N'a sɔrɔ minnu ma abonné n ka chaîne kan fana a bɛ se ka abonné walasa ni bɛ video kura kɛ wagati o wagati ni bɛ live kɛ wagati o wagati aw ka se k'a lajɛ yan nɔ fɔ sigiyɔrɔ la. O la ni video kɛra wagati o wagati notification bɛ n'aw kun k'a fɔ n bɛ baro la walima n ye video kura bila walasa ne ni aw bɛ se ka ɲɔgɔn kunnafoni an bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen na. Ani fana ni video nin diyara aw ye a bɛ se ka j'aime ta aw bɛ j'aime ta walasa ka encourager n ka baara la. Voilà, donc komi fana n fana bɛ na n sigi aw fɛ ka baro kɛ walasa aw kɛnɛya ɲuman sɔrɔ a bɛ se ka n fana encourager. Voilà, o fana ye ne ka cadeau ye. Merci beaucoup. Ok, halisa n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye. Voilà, merci Sonko bienvenue Sonko nana sisan Sonko merci beaucoup. Voilà, bonsoir n ka foli b'i yɛrɛ ye fana yan nɔ f'i fana sigiyɔrɔ la. Ok, donc merci. Ok, merci, je suis de cœur avec vous. Voilà, donc ala k'an to ɲɔgɔn ye, merci beaucoup. Ala k'an bɛɛ kisi bana jugu ma, ala k'an bɛɛ kisi bana jugu ma. Ala ka kɛnɛya ɲuman ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen. Merci beaucoup. Voilà, donc an ye angine minnu fɔ, an ye kuma angine kan. Voilà, n'a sɔrɔ ma ɲininkali min faamu, n'a ma min faamuya angine kan a bɛ se k'o fɔ. Mais n'an bɛna angine traitement komi réseaux sociaux don, bon traitement an b'o éviter kosɛbɛ. Walasa mɔgɔw kana taa fura san u kunfɛ, ka taa furaw san ka sɔrɔ u ma taa dɔgɔtɔrɔso la. N'an b'a fɔ o ma automédication. Walasa mɔgɔw ka kisi automédication ma, ka d'a kan n'i ye fura fɔ caman bɛ yen u bɛ taa pharmacie la ou bien u bɛ taa yala furaw san o fura in tɔgɔ ɲɔgɔn u bɛ taa san u b'a ta. Donc a tɛ k'o cogoya la. O de kosɔn furakɛli yɔrɔ n tɛ sɔn k'o fɔ kosɛbɛ n ka video kɔnɔna na. Voilà, kun de b'a la a tɛ kɛ i b'a fɔ n t'a dɔn k'a fɔ n bɛ se k'a fɔ mais kun de b'a la walasa mɔgɔw automédication n'o ye mɔgɔw bɛ min kɛ walasa mɔgɔw bɛ se ka kisi o yɔrɔ in ma kosɛbɛ. Voilà, mais bakuruba fɔ la a furakɛliw bɛ kɛ ni antibiotiques de ye. Voilà, antibiotique a bɛ kɛ n'o de ye kosɛbɛ. Antibiotique ninnu a bɛ kɛ n'o de ye kosɛbɛ. Voilà, donc maintenant Segou, Simaga, ça va? Merci Simaga. Bachikon là, donc ça va maintenant, la santé, ça va, j'espère. Ok, bienvenue. Merci, on faut le voir bien. On nous canadien, nous ratina. On faut le voir bien. Merci. Ok, donc Alsa ni ningal boulot. Donc on va boroke Alsa doni. Voilà, son ratiche. Voilà, ni ningalim boulot, c'est quoi ningalu ke Walsa, ma wa ningalu jabi. Voilà, ça va kena ni manda falen soro. Alsa, chugamina, wati bela jenna. Kadaga foite kenya bo, kenya. O tɛ sɔrɔ ni dɔn tɛ mɔgɔ lajigi halisa. Voilà, donc mɔgɔ an docteur filɛ k'u tɛ bana docteur bɛ bana mais docteur ka bana ka suma kosɛbɛ. O fana tɛ sɔrɔ foyi fɛ ka d'a kan an b'a dɔn min ka ɲi min man ɲi. O de bɛ se k'an fana kisi bana ma, o de b'a to an ka bana ka suma. Misaliyala sumaya filɛ ne ni sumaya cɛ depuis 2005. Voilà, san 15 ka se san 16 ma ne filɛ o de la nin ye sumaya ma ne minɛ hali tile kelen. Voilà, donc fɛn wɛrɛ tɛ ka d'a kan n b'a dɔn a bɛ sɔrɔ cogo min na. Maro kan ka min kɛ maro man ka min kɛ ka sɔrɔ n dun bɛ farafinna bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ sumaya fanga ka bon yan nɔ kosɛbɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ sumaya ɲɔɲalen n'anw fɛ yan nɔ kosɛbɛ.
voilà donc o bɛ cogo min na bana tɔw b'o cogoya kelen fana na voilà donc n'i ye ninnu kunnafoniya sɔrɔ a b'a to i bɛ kisi bana jugu ma a b'a to i bɛ kɛnɛya ɲuman dafalen sɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen na voilà donc comme n y'a fɔ a traitement angine traitement a bɛ kɛ ni antibiotiques de ye généralement voilà les antibiotiques voilà a bɛ kɛ ni antibiotiques de ye voilà antibiotiques ninnu a ka can kosɛbɛ voilà donc a bɛ kɛ n'o de ye donc n'i sera dɔgɔtɔrɔso la ni docteur y'u lajɛ u yɛrɛ bɛ choix kɛ wa yɛrɛ b'a lajɛ n'u y'a lajɛ ni angine bɛ cogo min na n'a bɛ degré min na donc u b'o fɔ ye n'a sera yɔrɔ min ma fana ni minnu kan ka kɛ walasa kɔlɔlɔ kana n'i sɔrɔ u bɛ taga n'o sira ye walasa i bɛ kɛnɛya ɲuman dafalen sɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen na voilà ok merci beaucoup voilà dɔw ye ɲininkali fana kɛ k'a fɔ ko ka furakɛliw kɔnɔna na donc u y'a ye k'a fɔ n'u taara docteur bɛ jagoya ka da waga k'a lajɛ bon donc est ce que angine bɛ se ka dɔn ka sɔrɔ da ma waga bon angine bɛ se ka dɔn tamasiyɛnw fɛ a bɛ se ka dɔn cogonin dɔ la ka lajɛ wala matériel bɛ yen nɔ minnu bɛ kɛ sababu ye ka da kɔnɔna waga minnu bɛ se ka kɛ ka da kɔnɔna waga ni da kɔnɔna wagara komi ɲɛ b'a la ja la cogo min na ni tila i bɛ se ka ja lajɛ wa ni da kɔnɔna wagara i b'a ye k'a fɔ amygdale i b'a sɔrɔ ale fununen don wa n'a fununen don fana i b'a sɔrɔ soit i b'a sɔrɔ a jɛman dadalen don a sanfɛ walima a bilenlen don donc a kɛra sugu o sugu ye donc docteur b'a lajɛ ni lumière ye k'a lajɛ n'a sɔrɔ min don wala ni angine don u b'a sɛbɛntiya k'a fɔ nin ye angine ye ni fura kan ka d'i ma walima min kan ka kɛ u b'o ɲɛfɔ i ye walasa i bɛ kɛnɛya ɲuman dafalen sɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen na a faamuyara voilà donc a y'o cogoya de la n'i sera yen nɔ sisan nɔ olu de bɛ se k'a fɔ n bɛ antibiotique d'a ma walima ni bɛ min kɛ donc maintenant docteur de bɛ se k'o décider ale de bɛ se ka o décision ta komi n y'a fɔ docteur minnu ka baara bɛnnen don a kosɛbɛ olu ye ORL mɔgɔw ye minnu ka baara bɛnnen don a ma kosɛbɛ mais yɔrɔ minnu na fana dɔgɔtɔrɔso minnu na ni ORL tɛ yen nɔ k'a fɔ généraliste bɛ yen nɔ généraliste fana bɛ se ka jɔyɔrɔba o bɛ se k'o ɲɛ a la voilà mais dɔgɔtɔrɔso minnu na ni ORL bɛ yen nɔ ORL de ka baara don donc olu de kan ka kɛ voilà walasa furaw bɛ d'i ma i kɛra denmisɛnnin ye i kɛra mɔgɔkɔrɔba i kɛra cɛ i kɛra muso ye i kɛra mɔgɔ sugu o sugu ye walasa i bɛ se ka kisi bana in ma voilà donc don dɔ nataw la fana n bɛna vidéo k'a kan halisa ka montage k'a la k'a yira aw la walasa a bɛ se ka faamuya jɔn sɔrɔ bana in na halisa walasa a bɛ se ka kisi a ma cogo sugu bɛɛ lajɛlen na wagati bɛɛ lajɛlen na fana ok voilà donc n ka foli b'aw ye an bɛ bi live an b'a bila yan nɔ walasa aw bɛ se ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔ cogo min na voilà n ka foli b'aw ye aw bɛɛ lajɛlen ye aw minnu ye n lajɛ ka taa live in daminɛ na fo ka taa fɔ a banna donc an b'a fɔ o la k'an bɛn o la à partir du 16 du mois prochain n'o ye kalo kura o tile 16 an b'a daminɛ i b'a fɔ an bɛna a dabila bi cogo min na a bɛ kɛ kɔrɔlen cogo min na tarata o tarata ni sibiri o sibiri an bɛ continuer ka kuma o kan an bɛ baro kɛ walasa kɛnɛya ɲuman bɛ se ka sɔrɔ cogo min na voilà donc Mohamed Sissoko merci bienvenue voilà donc Sissoko an kɔni ye baro kɛ Madu ye caman faamuya la voilà voilà donc maintenant bon ok docteur salut docteur Touré voilà donc voilà bon fura comme n y'a fɔ furako yɔrɔ fanfɛla la donc fura caman mɔgɔw bɛ fura caman t'a la comme n y'a fɔ fura caman bɛ t'a la effectivement voilà mais fura tali ɲuman o ye ka taa dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔw ka i lajɛ u ka fura sɛbɛn o de ka ɲi kosɛbɛ o de nafa ka bon kosɛbɛ voilà n b'a dɔn a faamuyara voilà donc comme n y'a fɔ cogo min na an bɛ bi baro an b'a bila yan nɔ walasa halisa aw bɛ kɛnɛya ɲuman dafalen sɔrɔ aw ka to lamɛnni na video minnu bɛ yen nɔ ni olu kɛ a ka se k'u lamɛn a ka kunnafoniya ɲuman sɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen na a ka dɔn k'a fɔ fana video kɛ ani live kɛ n bɛna jɔ voilà kunɲɔgɔn 2 ɲɔgɔn na donc kun de bɛ a la a bɛ ka kɛ kun min kama a kɛ kun ye walasa aw bɛ se ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔ walasa aw bɛ se ka kunnafoniya ɲuman sɔrɔ kɛnɛya kan walasa aw bɛ se ka hakilina ɲumanw ani ja ɲumanw ka se k'olu sɔrɔ n ka video kɔnɔna na labɛnw bɛ sabati sɔnni le 16 cɛ le 16 n'Ala sɔnna an b'a daminɛ i b'a fɔ an y'a dabila cogo min na voilà merci voilà donc si vous avez insuffisance rénaux ok bon
Voilà, donc allez, Sissoko, voilà, il y a question posée, méga question Djabi. Méga question Djabi, voilà, son angabo baro kondana. Voilà, donc insuffisance série no, bon, insuffisance niveau insuffisance série no. Voilà, donc vous voyez, rien, nous ta bonne cana, oui, rien problème, rien collé, rien banau. No ye, sugune be glan romina, no ye rien. Nous bonne cana, nous va ou le komokili. Voilà, komokili fla de badama dena, voilà, c'est quand on bakurba fola. No ye kini fait komokili, nous on fait komokili, no ye rien droitier, rien gauchi. O rien flying, donc bana bɛ se k'olu sɔrɔ o de la an bɛ a fɔ ko insuffisance rénale donc n'o ye insuffisance rénale ye voilà donc mais i ka dɔn k'a fɔ insuffisance rénale fana suguya fila de don insuffisance rénale aiguë ani insuffisance rénale chronique voilà donc ni ye fila fɛn o fɛn ta bana de don donc komi bi an ka baro t'o kan mais n'a sɔrɔ ɲininkali komi i ma ɲininkali kɛ i ko wala rénale insuffisance rénale wala n'i y'a ye wala walasa k'a faamuya dɔrɔn bakuruba fɔ la ni yɛrɛ tɛ ka baara kɛ yɛrɛ kan ka baara minnu kɛ ka da kan yɛrɛ de kan ka joli ni joli nana yɛrɛ de kan ka joli ko ka jɛ ka nɔgɔ bɛ bɔ a la ka filtre ka ɲa ka bila joli siraw fɛ walasa bana kana ne sɔrɔ donc yɛrɛ ka rôleba dɔw ye ale fana de bɛ sugunɛ dilan ale fana de bɛ farisogo fɛn caman bɛ yen nɔ n'o ye n'an b'a fɔ les hormones ale de b'olu le cadre ka ɲa ale de b'a to olu bɛ fɛn ka ɲa maintenant ni yɛrɛ tɛ ka se ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ ni yɛrɛ fanga dɔgɔyara donc a bɛ fɔ o de ma ko insuffisance rénale n'o ye insuffisance rénale n'o ye i bɛ se ka min fɔ voilà donc maintenant o bɛ se ka kɛ aiguë n'o y'a daminɛtɔ la ye o la kɔlɔlɔba t'o la maintenant a bɛ se ka kɛ chronique fana ye chronique ye mun ye i b'a sɔrɔ a bɛ na ni kɔlɔlɔbaw ye ni dialyse ko bɛna b'o la ni a bɛ se ka na ni banabaatɔ yɛrɛ bɔnɛni y'a nin na taamasiyɛnw b'a bɛɛ lajɛlen fana na mais n'ala sɔnna an bɛna vidéo kɛ o fana kan n'o ye insuffisance rénale ye a aiguë a n'a chronique a daminɛtɔ n'a ma taa yɔrɔ jan ani a jugumanba an bɛna baro k'o bɛɛ lajɛlen kan a bɛ se ka min kɛ fana walasa k'aw kisi bana ninnu ma a bɛ se ka min kɛ fana walasa ka aw yɛrɛ ka bila toujours en forme ka to kɛnɛya la wagati bɛɛ lajɛlen na donc n bɛna vidéo k'o fana kan walasa aw bɛ se ka kɛnɛya ɲuman dafalen sɔrɔ n'ala sɔnna n bɛna olu fana kɛ komi n y'a fɔ cogo min na ni laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabatira donc kalo kura o tile 16 an bɛna olu bɛɛ lajɛlen la sabati ok voilà donc maintenant je pense que Sissoko ye caman faamuya la voilà merci beaucoup voilà donc an foli bɛ biosanté mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fana ye n'o ye grand laboratoire ba ye min bɛ Mali kɔnɔ n'a bɛ joli sɛgɛsɛgɛw kɛ maintenant kura R14 yɔrɔ la an ka foli